maa minnu tun kamana ganin bɛ aw ka minɛnw nacogo ɲuman na ka bɔ jamana kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔna la o hami n'o jɔrɔ banna sabu so barikama maaw nana don aw jigi kɔrɔ ka se ka o baara kɛ a kɛcogo ɲuman na. So barikama ye cakɛda ye min ka baara bɛnnen bɛ ka aw ka minɛnw ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ baasi fosi ma aw ka minɛnw sɔrɔ duguma sira fɛ jikan sira fɛ fo ka taa se sanfɛ sira ma. Wa u ka baara bɛnnen tɛ o dɔrɔn ma, u bɛ transit baaraw kɛ, logistique, manutention fo ka taga se terrain feereli ani soko ɲɛnabɔli, commerce général u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Aw maa minnu bɛ ko aw mago bɛ so barikama maaw la, aw bɛ se ka u wuli ka u sɛgɛrɛ Amdalaikaw fɛ yen nɔ. U bɛ immeuble Seku Tarawele la Kati taga sira la. U ni pharmacie Luxe Beauté Bouakar Keita u man jan ɲɔgɔn na. Walima ni taama ka gɛlɛn aw minnu ma, aw bɛ se ka u to aw sigiyɔrɔ la ka u wele nɛgɛjuru sira la 65 50 27 45 nanzarakan na 65 50 27 45. U ka nimero sabanan fana bɛ yen ni o ye 62 08 84 72 nanzarakan na 62 08 84 72. A y'aw jigi kɛ so barikama ye, a tɛ fɔ aw jigi kɔ. Bi ye kari ye juye kalo tile 26 san 2026. Aw minnu sɔgɔlen b'aw ka jabaraniso mandi la, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. An b'aw ladɔnniya ko nin y'aw ka kunnafoni wagati selen. Bakuruba kunnafoniw na, Mali ni Maroc ye bolonɔbila kɛ accord 21 min na, an da bɛna don o la fo ka taga se an ka jamana ɲɛmaaw ye yɛlɛma don an ka code des marchés publics min na, an da bɛna se o ni a ɲɔgɔnna caman ma. Kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma, aw bisimila. Jumadon juye kalo tile 24 san 2026. Grande Commission Mixte de Coopération Mali-Maroc tako 4nan hukumu kɔnɔna la min kɛra an ka jamana kɔnɔna la ni a kun ɲɛminɛnen bɛ jamana fila ministre des affaires étrangères fɛ a kɛnɛ kan min ye an ka minisiri ani Maroc ta u ye hakilina falenfalenw kɛ ani bolodi ɲɔgɔnma min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kabini lawale u da donn'o la ka ɲɛfɔli kɛ o la k'a jira fana ko u bɛna fɛɛrɛw bila sen kan yaasa hali sisan u bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na. Wa u ka nin lajɛrɛ in sen fana fɛ u ye kumana fɛn caman kan min ye u bɛna baara kɛ olu kan. U kɛlen bɛ ka baara fɛɛrɛ kura minnu bila sen kan ni o ye projet kuraw ye. Jiko nasira, kɛnɛya fo ka taga se sɛnɛ ani kalanko u ye a jira ko u bɛna fɛɛrɛw bila sen kan ka baara kɛ olu hukumu ninnu kɔnɔna la jamana in fila bɛɛ lajɛlen ka nafa sɔrɔ sira kama. An ka minisiri kelen kɔfɛ ka kuma ta hali i da don ni wagati laban ninnu kɔnɔna la bingani wale minnu talen bɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma yaasa ka fitinɛ don an ka jamana kɔnɔna la ka bamanci wale fo ka taga se bamanci wale min ni o ɲɔɲalen bɛ a da sera o bɛɛ lajɛlen ma. Ani a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen fɛnɛ lase Maroc ma o min kɛra dɛmɛbaga ye min ye an dɛmɛ ni wagati gɛlɛn ninnu kɔnɔna la ani fana u ka nin lasigi sen fɛ u y'a jira k'u bɛna fɛɛrɛw bila sen kan yaasa min ye Sahel jamanaw ye olu bɛ se ka Océan Atlantique la sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na. U ka nin baara kuncɛli hukumu kɔnɔna la u ye tɛgɛnɔ bila kɛ accord 21 na min bɛna kɛ nafasɔrɔ sira ye jamana in fila bɛɛ lajɛlen ma. Jumadon juye kalo tile 24 san 2026 an ka minisiriw ka lajɛrɛ sen fɛ u ye sariya kura ta ka ɲɛsin décret ma u bɛna na yɛlɛma don min na o taara san 2023 wagati ka ɲɛsin code des marchés ma. Sabula u y'a jira ko sariya sunba min bɛ o ko kunna ni wagati in na ko a nafa ka dɔgɔ, a nafa tɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana ta fanfɛla yɛrɛ ni o ye an ka lakanaminɛnw ye ko fɛn caman de bɛ a kɔnɔna la minnu kan ka yɛlɛma yaasa cogoya min na terrain sanfɛla la a réalité ye fɛn min ye u mago bɛ se fɛn min ni fɛn minnu ma olu bɛɛ lajɛlen ka se ka don a ko kɔnɔna la yaasa a nafa ka se cogoya min na an ka kɛlɛkɛminɛnko ta fanfɛla la ani fana u ye a jira k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ bila sen kan. U y'a jira k'u bɛna nin décret kura min bila sen kan u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila fɛn o fɛn bɛna kɛ décret in kɔnɔna la olu bɛna kɛ fɛn nafamaw ye minnu nafa ka bon kosɛbɛ kɛlɛkɛminɛnko yɛrɛ ta fanfɛla la ani fana ko u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka yɛlɛma yɛrɛ don cogoya min na an ka kɛlɛkɛminɛn sɔrɔ cogo la.
Sibiri juillet kalo tile 25 san 2026 an premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ye campagne nationale de reboisement 2026 ta ko 32 koromokarili baaraw kɛ palais des pionniers kɔnɔna la Mayanbugukaw fɛ yen nɔ. U ka laɲini ye fɛn min ye ɲinan san kɔnɔna la o de ye ka min ye yiri miliyɔn 21 ka se ka o turu an ka jamana kɔnɔna la. Ani fana u y'a jira ko 72 heures kɔnɔna la u b'a fɛ ka yiri miliyɔn 2 ɲɔgɔnna ka o de turu sabu ko u ka jateminɛw y'a jira ko min ye an ka hectare 100,000 ɲɔgɔnna o de bɛ ka tunu nin wagati in na. Ani a kɛnɛ kan min ye an ka ministre de l'environnement madame Doumbia Mariam Tangara ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ko an k'an ka fasoden ɲumanya jira nin wagati ninnu kɔnɔna la ni yirituruw ye sabu a nafa ka bon kosɛbɛ jamana ka ɲɛtaga ma. Ne tɔgɔ la min ye madame Evelyne Bamba ale ye a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ projet femme ko la sabula a ye a jira k'a bɛna kɛ sababu ye ka min ye hectare 90 ɲɔgɔnna ka o de ye restauration baaraw ka o nɔgɔya an ka jamana kɔnɔna la. An ka premier ministre ale kɛra yiri fɔlɔ turubaga ye nin ko in senfɛla la ani fana tasibila kɛra ka ɲɛsin an ka eaux et forêts cɛdon fo ka taga se ala ma hinɛna an ka lakana ministre kɔrɔ général de corps d'armée Sadio Kamara la tasibila kɛra ka ɲɛsin ni cɛba ninnu bɛɛ lajɛlen ma a kɛnɛ kan. Issa Samake, Kasum Goita, Sandi Ahmed Saloum fo ka taga se Abdoulaye Baloma u ka kiiri tigɛra an ka kiiri tigilamɔgɔw fɛ tile 7 kɔfɛ u ye u ɲangi ka u bila san 15 kaso la ka sababuya kɛ ko u ye waleya jugu ta ka ɲɛsin an ka jamana ani an ka jamana ɲɛmaw ma. Min ye Kalilu Dumbuya ni Mustafa Jakite olu ɲangira ni san 7 kaso ye ani fana min ye an ka kiiribulon tigilamɔgɔw y'a ɲini u fɛ ko u ka 1 franc CFA ka o sara jamana ye fo ka taga se partie civile fana ko o fana bɛ a ko la. Min y'an ka ministère public ye u ka ni lasigi senfɛ ale tun ye a ɲini ko an ka kiiri tigilamɔgɔw k'u ɲangi ni san 20 kaso de wa a yiralen don fana ko minnu ka condamnation baaraw kɛlen filɛ nin ye ko yamaruya bɛ u bolo ka appel kɛ yaasa cogoya min na sariya min talen filɛ ka ɲɛsin u ma k'u ka damakasi sɛbɛn don a ko la yaasa hinɛ bɛ se ka kɛ u la cogoya min. Ni wagati laban ninnu kɔnɔna la an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ja dɔw bɛ yala yala la min bɛ a jira ko an ka finitigilaka dɔw bɛ ka faga Bamaci wale tigilamɔgɔw fɛ. Ni waleya jugu nin kama an ka état major général des armées bɔra ka laseli kɛ jumadon juillet kalo tile 24 san 2026 ka a jira ko maa minnu ni olu ka baara bɛnnen bɛ nin waleya jugu ninnu ma ko u ka dan sigi a la sabula u n'u dɛmɛbaga jɛkulu ko sariya bɛna ta u kama yaasa cogoya min na ka dankari kɛ nin waleya in na wa a ye a jira fana ko min ye an ka kunnafoni dila dɔw yɛrɛ fana ka baara bɛnnen bɛ ka nin ja ninnu ta ka o bila an ka bɔlɔlɔsiraw kan. O hukumu kɔnɔ a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin kunnafoni dila bɛɛ lajɛlen ma ko an k'an janto an yɛrɛ la ja minnu ni olu bɛ se ka fitinɛ wuli jamana kɔnɔ ni o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye an ka jamana ma ko an ka o jaw carili an ka o dabila sabula o ye waleya min ni o ye fasoden jugu ka baara de ye ani fana a ye a jira ko jamana a bɛ min fɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko an ka finitigilakaw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen ka Bamaci wale kɛlɛli la wa ko u ye a daminɛ a tɛna dabila fana u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ bila sen ka yaasa min ye ni maa juguw ye u daga bɛ se ka bɔ cogoya min na ba Malibada la. Ka kɛɲɛ ni fasoden ɲuman dɔ ka kofɔli ye min ye direction générale du commerce et de la concurrence cɛdon wulila jumadon juillet kalo tile 24 san 2026 ka taga supermarché dɔ kɔnɔna la Bamakɔ u ka nin taama in senfɛ u ye tɛgɛ kɛ balofɛnw na balofɛn minnu dunni bɛ se ka kɔlɔlɔ lase an ka kɛnɛyaw ma. O hukumu kɔnɔna la min ye direction générale du commerce et de la concurrence k'a bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ko an ka an janto an yɛrɛ la baloko ta fanfɛla la ani fana ko ni an ye balo ye yɔrɔw la balo minnu ni u dati bannen don ni a donni bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye an ka kɛnɛya ma ko an ka welewelemada kɛ u la yaasa cogoya min na u bɛ se ka fɛɛrɛ bila sen kan ka o balo ninnu ka o si latunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la ko an bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la ni o ye 36 fu 88 walima 36 fu 99
ko nɛgɛjuru sira ninnu bɛ sɔrɔ tɛnɛ ka taa bila juma nɛgɛ kanɲɛ 7 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 17 la. Ni wagati laban ninnu kɔnɔna na kunnafoni dɔw carilen don an ka bɔlɔlɔsiraw kan, wa min ye an ka kunnafoni dira dɔw yɛrɛ fɛnɛ olu kelen bɛ ka kunnafoni dɔw di u ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ni o ye ko Donald Trump ni a ka administration bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan yaasa min ye Ameriki finitigilaka dɔw ye olu kana ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔna la. Min ye an ka ministre des affaires étrangères et de la coopération Abdoulaye Diop bɔra k'a ka laseli kɛ a ko la ɲininkalen kɔfɛ an ka kunnafoni dira dɔw fɛ, a ye a jira ko ni kunnafoni min filɛ nin ye ko tiɲɛ yɛrɛ la jaabi tɛ ale bolo a ko la, sabula ko confirmation fosi tɛ olu bolo a ko kan, ko ale kɔni bɛ a dɔn ko n'i b'a fɛ ka maa dɛmɛ a ka kan i k'a tigi ɲininka a mago bɛ min na, ko ni maa o maa de bɛ yen nɔ n'i b'a fɛ ka Ban Maliba dɛmɛ i bɛ Ban Maliba ɲininka a mago bɛ fɛn min na a bɛ o fɔ i ɲɛna, wa a y'a jira fana ko Ban Maliba jigi ti maa si kan, an jigi bɛ an yɛrɛ de kan fɔlɔ, an ka finitigilakaw fo ka taga se an ka dugu jukɔrɔ nafolo anw jigi bɛ olu de kan ka taga ɲɛfɛ. Ani fana a ye a jira ko a bɛ min fɔ ni maa o maa de bɛ yen n'i b'a fɛ ka na bolodi ɲɔgɔnma kɛ ni Ban Maliba ye fo i k'a dɔn min ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ye, i ka o dɔn ani i ka o bonya, ni o kɛra i ni an bɛ se ka jɛ ka baara kɛ. Kunnafoni ninnu bɔlen kɔfɛ min ye Ameriki jamana ɲɛmaa fosi fana ma bɔ ka u ka laseli kɛ a ko la. An ka comité interministériel de gestion des crises et des catastrophes ye u ka lajɛrɛ kɛ alamisa juillet kalo tile 23 san 2026 u dakayɔrɔ la. U ka lajɛrɛ senfɛ u ye a jira ko ka jateminɛ min ni u y'o kɛ juillet kalo tile 22 san 2026 ko min inondation kelen de kɛra an ka jamana kɔnɔna la, min ye kabapɛrɛn 5 ɲɔgɔnna o kɛra fo ka taga se fiɲɛbatiko 2 o fana kɛra an ka jamana kɔnɔna la, min kɛra sababu ye ka maa 6 ka olu bɔnɛ u ni na, min ye maa 11 olu jokina, ani fana min ye so 19 o de binna an ka jamana kɔnɔna la, min kɛra kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin du 49 ma. A hokumu kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaaw ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ni tora a ko la, ani fana o kelen bɛ ka fɛɛrɛ kuraw bila sen kan yaasa cogoya min na nin waleya minnu kɛlen filɛ nin dan bɛ se ka sigi a la cogoya min an ka jamana kɔnɔna la. U ye protection civile cɛdenw u ye baarakɛminɛnw san ka di u ma yaasa u bɛ se ka dɛmɛ don teliya la maaw ma nin samiya in kɔnɔna la, ani fana min ye comité régional de gestion des crises u ye o bila sen kan an ka région kɔnɔna la, ani fana min ye an ka fonse dingɛw fo ka taga se an ka jitɛmɛ siraw ma ani an ka badakolow u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa olu bɛ se ka lasaniya cogoya min na ji ka tɛmɛ cogo ɲuman na k'a sɔrɔ a ma kɔlɔlɔ lase maa ma, ani maa minnu ni olu ka surun an ka jidakolow fana na u ye fɛɛrɛ bila sen kan ka olu lawuli teliya la. O kɔfɛ fana u ye fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa min ye baloko ye cogoya min maaw bɛ se ka lafiya o la an ka région kɔnɔnaw la u ye fɛɛrɛw bila sen kan ka taa ni balow ye o yɔrɔ la fo ka taga se an ka sanfɛ kalansow fana ma, ani fana u kelen bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan comité interministériel de gestion des crises et des catastrophes ka fɔ la ko ka se ka kunnafoniw lase jamanadenw ma nin wagati ninnu kɔnɔna la yaasa an bɛ se ka kisi cogoya min na samiya in na. U b'a ɲini anw fɛ yaasa an bɛ se ka kisi cogoya min na k'an lakana ji ka kɔlɔlɔ ma, ko laɲini minnu kɛlen bɛ an fɛ an ka olu matarafa, ni o kɛra caman bɛ bɔ a ko la ni o dɔ ye ni san bɛ ka na k'an to yɔrɔ min na an ka san na minɛ o yɔrɔ la, an kana sɔn ka jɔ yiri kɔrɔ wa an kana sɔn ka jɔ ji tɛmɛ sira la walima yɔrɔ min ni ji bɛ ka tiɲɛni fanga bɛ bonya a yɔrɔ la, an kana sɔn k'a fɔ k'an bɛ jɔ o yɔrɔ la ka san na minɛ sabu o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye an yɛrɛ ka ɲɛnamaya ma. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Niger kɔnɔna la, min ye Niger jamana ɲɛmaaw ye sariya ta ka ɲɛsin u ka siman feerebaga grossiste dɔw ma minnu ka baara bɛnnen bɛ ka siman dogo yaasa cogoya min na a bɛ se ka fɔ ko siman dɛsɛlen don Niger ni a dugu kɔnɔna la. U ka nin sariya in taara juillet kalo tile 23 san 2026 ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu na. Sariya in hukumu kɔnɔna la a jirala k'u ka cakɛda minnu ka baara bɛnnen bɛ siman dilan ma ko yamaruya tɛ u si bolo ka siman feere ni maa ninnu ma fo tile 15 kɔfɛ, ani fana a jiralen bɛ fana ko ni maa ninnu ka
bolimafɛnbaw yamaruya tɛ u bolo ka boli Niger kɔnɔna la k'a fɔ ko u bɛ taa siman feere wa fana ko min ye sariya yɛrɛ fana bɛ se ka u nɔ minɛ u ka nin waleya jugu in na o hukumu kɔnɔna la min ye Niger jamana ɲɛmaaw k'u bɛ welewelemada kɛ u ye sariya min ta ka ɲɛsin simanko ma Niger ni a nɔkandugu kɔnɔna la ko a ka labato bɛɛ lajɛlen fɛ sabula jamanadenw ka lafiya de kama u ye a laɲini k'a fɔ ko u t'a fɛ siman tɔni sɔngɔ ka tɛmɛ 10,800 fo ka taga se 12,000 ɲɔgɔnna ma ko a kana tɛmɛ o kan ka kɛɲɛ ni u ka région kɔnɔnaw ye. N'an bɔra an bɛ taa Burkina Faso lakana minisiri Général Célestin Sempore bɔra ka laseli kɛ jumadon juillet kalo tile 24 san 2026 a tun bɛ u ka premier ministre ɲɛkɔrɔ ni ale ye u ka kɛlɛ ani lakana minisiri ye k'a jira ko u ka finitigilakaw bɛ taa Burkina Faso yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ko u ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la min ye u ka dugukolo 100 sara la 74 buruburu 53 u sera ka tɛgɛ kɛ o la ko yɔrɔ tɔ minnu fana bɛ yen nɔ finitigilakaw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan yaasa olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ko yɔrɔ si de tɛ Burkina Faso min ni olu ka finitigilakaw tɛ se ka se o yɔrɔ la wa ko u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan cogoya min na min ye bamanciwale tigilamɔgɔw dan bɛ se ka sigi u ka waleyaw la Burkina Faso kɔnɔna la a ka nin kuma ninnu senfɛ a ka kumakuncɛ kuma la a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin cɛbaw ma minnu kɛlen bɛ ka u ni di faso ma yaasa cogoya min lakana bɛ se ka sabati bamanciwale tigilamɔgɔw daga bɛ se ka bɔ u da la Burkina Faso kɔnɔna la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibilabaarakɛbagaw fo sabu u jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an bɛ so barikama logistique transit maaw fo olu minnu bɛ k'an dɛmɛ yaasa an ka kunnafoni di aw ma sanga ni wagati ni ala m'an ka jɔnya jɔn na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran. Sobarikama est une entreprise de transit, transport, logistique, manutention et commerce général en import qu'en export sur toute l'étendue du territoire national. Nous avons des partenaires aussi en Chine. Notre direction se trouve à Amdalaï, immeuble Sékou Traoré, sur la route de Kati, non loin de la pharmacie Lixiboté, Bouakar Keita. Notre mission est la satisfaction de nos clients. Pour toute autre information, vous pouvez nous contacter sur les numéros suivants 62 08 84 72 ou encore 65 50 27 45. Le compte Gmail c'est sobbarikama@gmail.com.